k'a kɛ i n'a fɔ k'a bɛ ka bɔ an ka politikimɔgɔw da a tɛ b'u da dɛ u b'a dugu da de u k'a fɔ o de y'a kɛ n'u bɔra ka kuma fɔ fɔlɔ an b'olu ka dosi d'u ma yanni an ka se conseil de sécurité la o de kuma kɔnɔna na irise mɔnɛ bɔ an na ni fɛn jumɛn ye u bɛɛ wulila ko terroriste k'a guwanen don ko kɛlɛ guwanen don Mali la a guwanen don Burkina irisi ko non ko kɛlɛ guwanen don Tchad ni Nigeria de ko jugu bɛ yen wa o jugu de bɛ ka taa bi Benin ni Togo kan wa o jugu de fana bɛ ka na an ka yɔrɔ tɔ la u sɔrɔla ka na u bɛ k'u ka ONG dɔ sigi ko ONG IFS min bɛna élection ko fɔ MINUSMA taalen ale fana fɛ ka MINUSMA nɔrɔbila kɛ k'u bɛna élection ko kuma fɔ ɔ irisi de ko u ma o musonin ka kuma sen fɛ ko yanni aw tubabuw ka girin-girin ka na k'a b'a fɔ Mali Guinée Burkina k'u ka élection kɛ ko est-ce que a ye jateminɛ kɛ fɔlɔ fɛn min b'u da la wa ko il faut que vous soyez lucide ko ni élection ko k'a bɛ kɛ k'a tɛ kɛ ko ye ten k'a girin-girin k'a bɛ taa dɔɔni-dɔɔni de façon progressive et ordonnée k'a fɔ CEDEAO ɲɛna fɛnɛ ko CEDEAO bɛ sanction ko min na k'a ka bɔ o sanction ko in kɔnɔ a ka jamanaw to yen ko wa ko ni terroriste kɛlɛ bɛ kɛ farafinna dugu la k'u k'a to jamanaw yɛrɛ ka bila ɲɛfɛ ko wa ko Mali Burkina Niger u ye fɛn min boloda a ye nafaba de ɲa wa a bɛ ka nafa tɔɲa donc o ye yamaruya ye pour que u ka jamana tɔw to yen u ka baara kɛ donc ko k'a fɔ a ye taa élection na a ye taa élection na k'u ka a ko kɛ ni hakili ye k'a tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen ɔ ni nin ma fɔ maa min ɲɛna i bɛna fɔ ko irisi yɛrɛ fɛnɛ bɛna Mali janfa ko fɛnɛ ko autorité de transition k'u ka élection kɛ irisi m'o fɔ dɛ irisi ko k'u kana minnu bɛ transition kɔnɔ k'u kɛ maa lankolonw ye k'u kɛ maa lagosilenw ye i b'a fɔ ko transition militaire ye fɛn kuntan de dɔw yɛrɛ nana ko Sarasu yɛrɛ de ni fanga man kan mais u bɛ nin dangadenya kuma na ye George Washington de ye États-Unis bɔ bolo la Général de Gaulle de ye Faransi bɔ bolo la a dugu o dugu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'a bɔra nɔgɔ la Sarasu de don a jigu bɛɛ mais olu de bɛ tila ka taa Sarasu kɛ dɔgɔya ko Sarasu ni fanga man kan mais an bɛ min fɔ maliyɛnw ɲɛna anw ka démocratie a bɛ ta anw ka taabolo de la aw ye nin bɛɛ ka kuma mɛn démocratie du Sénégal démocratie de Côte d'Ivoire démocratie du Mali a ye Royaume-Uni ka démocratie ko mɛn ONU na fɔlɔ u t'a fɔ munna anw de ka kuma bɛ ta anw ka démocratie kuma bɛ ta ONU na mais Qatar ta ti ta Royaume-Uni ta ti ta Arabie Saoudite ta ti ta Israël ta ti ta est-ce que farafinna man k'an yɛrɛ ɲininka dɔɔni wa nin bɛɛ sɔrɔla an ka jɛkulu minnu bɛ yen n'u ye u bila principe de subsidiarité kɔnɔ o de la pour la journée de souveraineté retrouvée an b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna an ka k'an ka jamana fɛ politikimɔgɔ minnu bɛ ka ninnu ka jouer kɛ minnu bɛ fɛ ko ka Mali yɛlɛma walahi n bɛ kale a kan ala kana ninnu sago sɔrɔ ala ka Mali bɔ nin cogo la ala ka jamana yiriwa ala kana Mali ta si fɛ mais n'u ye se sɔrɔ an kan u politicien mɔgɔ ni politicien fɔlɔ u bɛ ninnu de faga fɔlɔ aw ta ye film na n'u bɛ fɛ ka mɔgɔ min ka yɔrɔ ci u b'i ka escroc ba dɔ ɲini u k'i ka plan bɛɛ d'u ma n'u y'i ka yɔrɔ sɔrɔ u bɛ tila k'o escroc faga ko parce que ko n'u m'a faga a bɛ tila k'olu yɛrɛ ta fɔ bɛɛ dugakɔrɔ ka mana ye dɛ dugakɔrɔ ka mana fo ka to ka marifa ci a muso de y'a minɛ ka di fɛnkɛ ma a muso kɛlen ka minɛ a ma taa ji kɛ muguso la mais masakɛ kɛlen ka tila dugakɔrɔ la dugakɔrɔ ko k'a lase ko mais k'a muso jugu de ye nin s'a ma ko k'i kɛ pewu ko ne yɛrɛ bɛ nin muso in faga bon Mali politicien a y'aw bila aw kunkolo la aw ye don dɔ su ye n'a ye nin jamana in firi a ti taa k'aw su dan parce que olu b'a dɔn i tɛ k'i ka jamana firi cogo cogo i fana b'o olu janfa don dɔ la mais n'u b'u mago kɔ u bɛ ko bɛɛ k'i la Blaise Compaoré kan ka kɛ misali ye bɛɛ bolo k'a bila a ka Mali ci ka guerre wuli Burkina ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ mais bi Mali ni Burkina ka di ale Blaise bɛ min ala tɛ se ka don Faransi ka taa yɛrɛ furakɛ mɔgɔw k'u hakili dayɛlɛ sa i mana ba i yɛrɛ la cogo cogo mɔgɔ b'i kɛ fɛnkɛmɔgɔ de ni nin ɲɔgɔnna kɛra fulakɛ la a ka wulu de b'a bolo wulu de b'a to waraw tɛ s'a ma foyi tɛ s'a ma dɔ nana nɛgɛ k'a ka wulu feere a ma a ma sɔn a kɛra ka wari d'a ma wari dilen kɔrɔ kama k'a kana wulu feere k'a k'a kantigɛ a y'a kantigɛ ko bon k'a k'a sogo sarada a y'a sarada ɔ k'a b'a kɛ cogo di ko non k'a ka ɲi k'e sera ka ni wulu min tun bɛ e lakana
e tira ko min faga ko sogo sarada e bi se ko ɲɔgɔn kɛ ne la ne ko mu ala ye dɔnniya di anw ma depuis bi tɛ ninnu bɛna mun de di anw ma e bɛ wari min sɔrɔ a bɛ mun nafa ɲa nin politicien kelenw bɛ révélation dɔ k'aw ye bi en 95 tuma min na IBK bɔra k'a fɔ ko nous ne sommes pas des gueux wallahi billahi nin politicien kelenw de bɔra ko IBK kumana ni dusu ye ko wa ko nin y'a ka fanga ko bannen o de y'a kɛ ne ko n ko ne ma deli IBK ne y'a fɔ a tɛ se a kɛcogo t'a bolo a fɛɛrɛ t'a bolo mais Mali ka d'a ye mais jamanaden minnu b'a fɔ jamanakuntigi ma k'a kumana ni dusu ye wa ni mun ye Mali kalanenw de ka kuma ye k'a ye kuma min fɔ k'a y'a fɔ ni dusu ye k'u t'a to yen o IBK kelen kɛra ka kasi an bɛɛ ɲɛna Sikaso k'u bɛ k'a bali ka maramafɛn san ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔ ma IBK dɛmɛ ka tɛmɛ ne kan mais ne bɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɛmɛ ne b'i dɛmɛ jamana ko de la mais ni jamana ko bɔra a la ne b'i bila a sen fɛ an y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko IBK jamana in ka d'a ye mais a tɛ se a kɛcogo t'a bolo a mɔgɔ t'a bolo a ma kɛ yan donc maliyɛnw ka sabali quoi o de y'a kɛ ne b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n bɛ IBK nɔfɛ o n bɛ karisa nɔfɛ o n bɛ nin na an ka bɔ nin kɔnɔba ye maliyɛn den ɲuman dɔnnen don an k'an ka jamana jɔba nin anw ka ADPM an tɛ mɔgɔ si contre la k'a fɔ k'i ni IBK jɛra k'i n'anw tɛ jɛ o t'anw ka miirina ye dɛ i ni nin jɛra anw bolo dɔrɔn i ka kɛ maliyɛn ɲuman ye i ka Mali bila i dusukun na wa an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna u ka Mali cadre bila en confiance parce que o mun i ni min bɛ ka baara kɛ don min a bila baara jɛlen na n'a bɛ ka tiɲɛni kɛ i k'a bɔ a la donc la souveraineté est retrouvée doctrine de b'a la a doctrine ye ka kɛ yɛrɛya ye i ka kan kɔnɔ kan mun n'an y'o boloda an y'a ye hali président kumana tubabukan na a digira mɔgɔ caman na tiɲɛ b'u bolo parce que u m'a faamuya mais an b'a ɲɛf'u ɲɛna an ta fana tɛ président dɛmɛni ye dɛ Mali ko ka kan bɛɛ don ba la mais Mali ko ni kanw bɛ don ba la ko ka loi organique dɔ ta u ka kumakanw don cogo la ba kan a tun bɛ se ka kɛ président bɛ bɔ ka bamanankan fɔ an bɛɛ b'a mɛn an bɛɛ bɛ nisɔndiya mais ni kɔrɔbɔrɔ dɔ taara ko mun na i m'a fɔ kɔrɔbɔrɔkan na a bɛ dalilu jumɛn di o ma ni tamasɛki dɔ bɔra ko bɔn tamasɛkikan fana donna ba la mun i m'a fɔ tamasɛkikan na a bɛ dalilu jumɛn di o ma mais n'an y'a to kanw ka don ba la a bɛ se ka kɛ kanw dontɔw ba la an bɛ sariya ta bon ni président bɛ kuma kan min bɛ mɛn ni kan bɛɛ n'o ye bamanankan ye a k'a ka discours fɔ o la désormais o tɛ kuma yan parce que hakili de bɛ ko bɛɛ dafa sinon ka kuma nanzarakan na ka sɔrɔ langue de travail don sɔsɔli don mais comme anw yɛrɛ fana de y'a sɛbɛn ko sariya kisɛ dɔ de fana b'a to kan ninnu u bɛ officialiser cogo min an ka kuma quoi o de y'a kɛ ne min bɛ ka nin kuma fɔ ne ye ministre interpellé n ko kan ninnu bɛna kɛ cogo jumɛn a bɛ don ba la cogo jumɛn a sɛbɛnden bɛ kɛ cogo jumɛn o de kama parti ADPM ko an b'an ka militant k'a bɛɛ former ka bureau bɛɛ former bɛɛ ka se ka sɛbɛn ko sɛbɛn cogo la wa n'anw sera n ko sɛbɛnni na anw b'an ka papier bɛɛ kɛ n ko sɛbɛnden ye an ni ɲɔgɔn cɛ parce que o de bɛ an bɔ jɔnya la tant que an b'an ka kan don ba la parce que u bɛ ka ko maliyɛn kunfiye maliyɛn tɛ kunfiye dɛ mais an tɛ tubabukan sɛbɛnni de la président y'a ka discours fɔ ala tubabukan maliyɛn joli mɔgɔ joli taara école la o m'a faamuya an tilara ka obligé ka ɲɛfɔ de parce que o mɔgɔ kɔnɔ ko discours ye fɛn walakalen discours ye fɛn dɔ de ye a bɛ to ɲɔgɔn kan maintenant hakili de bɛ a walaka donc o de la an y'a fɔ an ka kuma na n ko sigi ka fɔ an y'a fɔ président ɲɛna an tɛ sigi ka fɔ la wa o dialogue politique ko kuma kelen o fɔra kunun an t'a la bi an t'a la sini jamanaden bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'an ka taa kuma assise nationale la o jamanadenw ka kuma o kɛra sariya sunba ye an bɛ ka baara kɛ n'o ye kuma ko jumɛn bɛ Mali la bilen ni tilali tɛ kuma ko tɛ yen ni kuma ko don an ka taa ministre de l'administration territoriale fɛ yen an parti fara ɲɔgɔn kan an ka kuma mais u ka kuma tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ u yɛrɛ ni président ka kuma EJ fana bɛ yen kuma ko tɛ yen kuma bɛɛ kɛra ka ban a ye IBK ka denni kɛ a ye conférence d'entente nationale kɛ a ye concertation kɛ yanni ka transition sigi an nana assise nationale kɛ ka transition sigi ne ko kuma ko jumɛn bɛ yen bilen ɲɔgɔn faamuya de bɛ yen sa o ye jumɛn ye minnu ye marifa ta a n'a fɔra ko dɔngɔnɔ bɛ ka fila faga fila bɛ ka bozo faga bozo bɛ ka kɔrɔbɔrɔ faga an k'o ɲɛnabɔ ban ye o nkalon min tigɛra an k'o ɲɛnabɔ dialogue kun de y'o ye n'an ko k'an k'o kuma kɛ ko ka bɛɛ wele ka na hali minnu ye an faga k'an k'olu wele k'an ka sigi ka kuma o tuma na mun de kɛra minnu bɛ kuma o na minnu fa sara
olu fa ye mun de kɛ donc olu su ye fu ye quoi bad min sɔnna saya ma ale sara fu la donc o su tɛ foyi kana préfet minnu sara o tɛ foyi kana donc olu denw bɛ falatɔya la an olu denw to falatɔya la ko minnu y'olu fa faga k'an n'olu ka ci ka kuma ka sɔrɔ denw bɛ falatɔya la est ce que o kɔrɔ tɛ ko ka denw fɛnɛ kɛ don dɔ la olu ka marifa ta cɛ ni fanga b'i la don min na i ni marifatigi tɛ sigi ka kuma koyi ni ne ser'i la an tɛ kuma dɛ i b'a ta ne ka dabada de la ɔ kuma tɛ yen mun bɛ yen minnu ye marifa ta jamana kama u bɛ kiri de u bɛ minɛ n'u ni fagali ka kan u bɛ faga n'u ni min ka kan u bɛ kula mɛ ka n'u sigi k'u n'anw bɛ kuma o bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ wa Asimi ye sira min ta diɲɛ bɛɛ b'a dɔn ko sariya don parce que diɲɛ bɛɛ ko terroriste ni maa kana kuma Jean Le Drian nana fɔ an ɲɛna yan ko an ni terroriste tɛ kuma a ma fɔ Mutari Wari ɲɛna bi anw yɛrɛ ko k'an ni terroriste tɛ kuma parce que anw bolo olu tun bɛ ka mun kɛ terroriste ye olu ye anw dɔ ye mais olu kɛra ka marifa ta ka jamanadenw faga ka baton attaquer u bɛ ka dugu ci k'an n'u ka kuma an n'u ser'u la bi u bolila mɔgɔ bɛ taa mɔgɔ bolilen wele k'a ka n'a ka dugu ci tuguni an ye kuma joli kɛ Alpha ka temps an taara marifa kɔrɔw ni donsow ka marifa kolonw ni a kirikara bɛɛ cɛ ka na a bɛɛ jeni ko flamme de la paix a paix kɛra jumɛn ni min wulila u b'a fɔ ɲɛna ko non Alpha Umaru Konare ka temps na non ale ye bɛn kɛ au contraire o ko masa ninnu de y'an se nin ma ni ko ma dilan depuis a daminɛ an b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ k'a masala k'a bila ne ka bɔ fanga la dɔrɔn ka fɔ ko ne ye n ta kɛ jamana t'o ye o donc souveraineté retrouvée an ka bɛɛ ka taa sigi an ka miiri an ka so yala ne tun bɛ jɔnya juru jumɛn na ni ne y'o juru tigɛ ne bɛ ka fɛn jumɛn kɛ mun tɛ jamana jɔ ye ne yɛrɛ kelen ye mun ɲɛ an ka diɲɛlatigɛ la souveraineté retrouvée k'i ka compter i yɛrɛ kan de mɔgɔ joli bɛ bi deli la kɛnɛ ma n'o tɛ fɛ ka taa baara kɛ quand on parle de la souveraineté retrouvée ni jeune ni diplôme b'i bolo n'i y'a sɔrɔ littérature la cɛ ni fɛn tɛ ka sɔrɔ taa bɔgɔ bɔ i k'i yɛrɛ balo an y'o kɛ yan ka tila k'an to ekɔlidenya la ka bɔgɔ bɔ ka wotoro pousser ka sagagɛn kɛ ka bagɛn kɛ n ka cɛ la plus grosse déception dans le monde c'est de compter sur quelqu'un d'autre n'i bɛ fɛ Alahu Taala k'i jigi tigɛ i jigina mɔgɔ wɛrɛ kan anw bɛ ka nin fɛn o fɛn kɛ an ka parti kɔnɔ anw jigidalen tɛ maa si kan k'i bɛ se k'anw kɛ fɛn Alahu Taala bon ni mɔgɔ min jigidalen tɛ Ala kan ne y'i jigida mɔgɔ kan i bolo bɛ b'o la parce que n'a bɛ se ka ko a b'a k'a yɛrɛ o de y'a to an b'a fɔ ɲɛna souveraineté retrouvée ADPM na anw ta ye an b'a kɛ an ni na wa an sɔnnen don Maliko ɲɛ wa an b'a kɛ ni hakilina ye wa anw jigidalen tɛ mɔgɔ si kan ni Masa Aramani tɛ wa an b'a dɔn Ala bɛ mɔgɔ ka sababuya bɔ dɔ la dɛ mais i jigida Ala kan n'i jigida fɛn o fɛn kan a bɛɛ ye nkalon ye parce que adamaden yɛrɛ fɛn dɛsɛlen adamaden ye fɛn fililen o de kama fɔ ko adamaden ko insani an ye fɛn fili fɛnw ye donc n'o don an ka to k'a dɔn n'an bɛ fili an ka ɲɔgɔn bɔ fili la o de la an b'a fɔ an ka kuma na ni gouvernement fili la ou bien fɛn dɔ kɛra a ma ɲa an ka bɔ tan an ka fɔ bon nin ma ɲa mais anw bolo n'i y'a kɛ tan o b'a ɲa an siɲɛ joli fila an bɛ nin fɔ n'i y'a ye an ye procureur de la cybercriminalité fɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ an b'a fɔ nka ale denmisɛnnin min don a n'a hakili kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ parce que maa minnu depuis kuma jumɛn an b'a fɔ n ko réseau kan n k'aw kana ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba ni ɲɔgɔn fani ni ɲɔgɔn ba ni ye maliyɛn danbe ye yɔrɔ jumɛn cɛkɔrɔbaw ka jɛ politiciens de bɛ jɛ u bɛ taa plateau kan ka ɲɔgɔn ka gindo bɛɛ bɔrɔtɔ ne ni karisa jɛra ala ye min fɔ soju la e bɛ t'o fɔ e ni ala cɛ ala an ka taabolo tun ye nin yan ne ni nin bɛ jɛ la bi n'a bɔra parti la a bɛ taa ne yɛrɛ kɛ sanfɛ ko fɔ n b'a kɛ tan anw tɛ t'o fɛ ala kana an t'aw fɛ parce que n'i y'o kɛ i yɛrɛ ni maa man ka jɛ o de kama u bɛ ka ko nin fɛn fɛn bɛ yen mɔgɔw kan ka jate de minɛ politiciens minnu ni minnu jɛra minnu bɔra ka ɲɔgɔn ka gindo poyi an kan ka kurakurusi k'o kan de o kɔrɔ ko gindo man ka kalifa la bɛɛ ni bɛɛ bɛ jɛ o ne ni mɔgɔ caman jɛra jɛ la politiki jɛ la mais i b'i si kɛ i t'u tɔgɔ jugu mɛn ne da parce que don min na aw ka di a b'a dumuni kɛ o n'a goyara e bɛ bɔ ka goma de fɔ mais munna i tɛna duman in fɛnɛ fɔ mais est-ce que a ser'o bɛɛ yɛrɛ ma donc o de la journée de souveraineté retrouvée an ka hakili jigin an yɛrɛ la yɛrɛya sigilen bɛ fɛn saba de kan a fɔlɔ o ye i ka segin i yɛrɛ ma a filanan o ye i ka lakana sɔrɔ armée min b'i lakana a sabanan i ka sɔrɔ ka kɛ i yɛrɛ ta ye o de kama an b'a fɔ n ko k'an ka wari dilan an ka wari ka d'an yɛrɛ ma an ka wolo an kolo la n'i y'a ye bi an ko an bɛ fondation sigi parti kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ
article 21 22 o de ko parti bɛ se ka fɛn ɲini u yɛrɛ ye u bɛ se ka baara dɔ kɛ ka sɔrɔ dɔ k'u yɛrɛ ye mais u ka sɔrɔ hali ni dɛmɛ bɛ kun ya dɛmɛ man ka tɛmɛ parti ka sɔrɔ 50% kan an ko n'o don an b'an miiri ka organe dɔ sigi an ka sɔrɔ bɛɛ bɛ ɲɛsin min ma an ka sɔrɔ baara bɛɛ kɛ man bɛ se ka dɛmɛ kɛ mun na journaliste ni fɛn ninnu a bɛɛ dagalen don mais a bɛ kɛ sariya de kɔnɔ o de la an ko an ka parti la an bɛna kalikan dɔ de don a la kalikan in tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ i b'i kale n'an ɲa kɛra an ka kalikan na an bɛɛ de bɛna an kale an ka parti an b'an kale k'a fɔ an tɛ Mali janfa an b'an kale k'a fɔ an tɛ jamana wɛrɛ dɛmɛ an ka jamana contre la an b'an kale k'a fɔ n'an ka intérêt ni jamana ka intérêt bɛnna an bɛ jamana ka intérêt de défend an b'an kale k'a fɔ yɛrɛya kɛlɛ an t'o kɛ mais an bɛ jamana ka kɛlɛ de kɛ min bɛ nafa se jamana ma n'an bɛ ko kɛ fana an bɛ jateminɛ kɛ tiɲɛ don a bɛ nafa se ma mais a b'a se jama caman ma an ka kalekan min na ko o de y'a to an ka imu fana kɛ imu min bɛ tali kɛ anw yɛrɛ bɛ fɛ an ka kɛ cogo di parce que don dɔ la bɛ kɛ ne tɛ kɛ yan Aminata tɛ kɛ yan Jɛnta tɛ kɛ yan an bɛ taa de o mais an bɛ fɛ ka parti dɔ de to an kɔ san 100 ɲinan kɔ mɔgɔ ka fɔ ko nin miirina in tun bɛ nin parti na an b'a fɔ parti politique ye n'i ye politique nege bɔlen mɔgɔw la a ma k'a kɛcogo ɲuman de la ni politique kɛra e de bɛ bɔ k'i ka jamana la gosi jɔnni kan ka da e la normalement a mana gɛlɛya cogo cogo parti kan ka bɔ de ka déclaration kɛ ka jamana dɛmɛ mais dugumana la n'an taara cɛ an ye nin kɛ mais an ka nin bɔ a la dɛ mais an t'o kɛ an de b'an ka jamana wayiba an ka politique kɛ kun ye sini lahara ɲini de an ta kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ an b'a dɔn ni Ala ye ne fɔma da min kama ne bɛ ko ye ni Ala ye Aminata da min kama o bɛ ko ye ni Ala ye nin min da ni mɔgɔ tigɛra Ala la i bɛ t'i yɛrɛ di ko wɛrɛ ma donc nin de ye an ka miirina ye souveraineté retrouvée kɔnɔ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ na an kan ka nin fête kɛ k'a jira k'a fɔ maliyɛn bɔli min kɛ ka bɔli ma kɛ fu ye Kidal libéré la an bɔra sututel la an bɔra chapitre 7 kɔnɔ politiciens kun ye accord fɛn fɛn signé ka na ni MINUSMA ye Assimi nana a y'o bɔ yen u ye accord min signé accord de défense ka na n'o ye Assimi nana a y'o bɔ yen u y'an don G5 la Assimi y'an bɔ G5 Sahel la u taara an sɔri accord kɔnɔ ko k'a kɛ diɲɛ ka kuma ye a ko k'a bɛ kɛ Mali ka kuma ye ne ko mɔgɔ b'o ɲɔgɔn sɔrɔ an ka Assimi ko yɛrɛ bɔ yen an bɛɛ kun tɛ ka ne ɲini yan mais n'aw bɛ fanga ɲini o e yɛrɛ ko n'i ye fanga sɔrɔ k'i bɛ mun kɛ o ni mɔgɔ wɛrɛ y'o kɛ cɛ i t'o dɛmɛ ten an ye dɔ yɛrɛ ka kuma mɛn ko Assimi ninnu ye baara mun kɛ k'a ɲana k'u kan ka to ko jamana k'u lakana ale ka fɛɛrɛ ko walasa u kana fanga ɲini a b'a lu kɔnɔ k'an bɛ kɔlɔn de kɔnɔ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ protéger ka tɛmɛ fanga bɛ min kan donc a ka fanga bila u ka taa di politique mɔgɔ kelenw ma u ka don u kan ni wari ye u k'u bagabaga k'a f'u ɲɛna i ka villa min bɛ yen n b'a ci i den min bɛ école la an b'u gɛn o fɔlen e ka jamana bila ko Assimi kelenw minɛ k'o dogo o la Ala kana to jigi ka don Assimi kɔnɔ ni courage t'a la courage ka don a la dɛ jakumani ka ɲinɛminɛ a tɔnɔ b'i yɛrɛ de fɔlɔ kan an y'o fɔ an ka kuma na an bɛɛ ye jakuma ye dɛ Assimi nɔfɛ parce que an bɛɛ jara ka fɛn mais jakuma ɲɛmɔgɔ y'ale yɛrɛ n'i y'i ba fanga la fɛn saba bɛ yen a fɔra k'o tɛ kalifa fanga tɛ kalifa nin tɛ kalifa wa muso tɛ kalifa awɔ n'i y'a kalifa u b'i janfa n'i ye muso kalifa u bɛ taa n'a ye n'i ye min kalifa u b'i faga wa n'i ye fanga kalifa a b'i janfa siga foyi t'a la an ma deli ka kɔrɔbɔ n k'anw bɛ kodɔn depuis bi tɛ donc an b'o kɛ misali ye n'a bɛ fɛ k'a bila a kunkolo la k'u b'a tromper a k'a bila a kun na ko nin tɛ kalifa n'u bɛna tromper a k'a bila a kun na ko muso tɛ kalifa n'u bɛna tromper a k'a bila a kun na ko fanga tɛ kalifa nin tɛ kalifa muso tɛ kalifa fanga tɛ kalifa n'a y'o bila a kunkolo la a k'a bila a kunkolo la ko n'a y'i ban k'i bolo bɔ fanga nɔfɛ a y'an bɛɛ de janfa parce que o ye discussion donnée ɲɛmɔgɔ tali de la mais discussion tɛ ɲɛmɔgɔ ta min na o y'ale ta de ale de fana y'an dege ko an ka n'an bɛ ko ko k'an ka fɔ ko Mali ka hɛrɛ jumɛn b'a la a yɛrɛ k'a yɛrɛ ɲininka n'ale y'i ban ka kɛ candidat ye Mali ka hɛrɛ jumɛn b'ale ka ban na mais n'a kɛra candidat ye Mali bɛ hɛrɛ jumɛn sɔrɔ a kɔfɛ o de kama an ta tɛ nanfiya ye an ta tɛ place ɲini ye an ko k'an b'a dɛmɛ an bɛ pétition kɛ an bɛ pour des sociétés kɛ a kun tɛ k'a ka fɛn d'anw ma dɛ an ka fɛn ko sirilen bɛ Ala de la mais a kun ye an y'an yɛrɛ dɔn parti politique ye k'a ye baara min kɛ a kan ka dɛmɛ wa ni Mali président ka kan sinon yanni k'i bolo den kɔni kelen se maa ma k'a ka kɛ fɛn mun na ne t'a ci n yɛrɛ ma ko n yɛrɛ bɛ n présidenter mais n'i y'a bila ni Assimi cɛ bi hali ni maliyɛn bɛɛ ko k'u bɛ ne ta ne b'a fɔ a ye Assimi ta an y'ale ne b'ale dɛmɛ
nga kilina la parce que ni ko ka be ka ki ire e tami donc souveraineté retrouvée munu be kɛlɛ la ka fanga ɲini u yɛrɛ ye ni fanga in kɔnɔna na k'u ka bɔ a kɔnɔ u bɛ jeu min na u k'a dabila ni ɲɔ susulaw y'u kamankɔrɔla dogo ɲɔgɔn na ɲɔ tɛ jɛ dɛ mais an ka sigi ka kuma min ni min ka kan an k'o baara kɛ mais k'i to fanga kɔnɔ i bɛ ka fanga kɛlɛ i bɛ ka jeunes labɛn bɛɛ ɲɛ bɛ bɛɛ la wa ala ɲɛ bɛ bɛɛ la mais an ka laɲini tɛ foyi ye an ka bɛn dɔrɔn an k'a lajɛ an ka ɲɔ susu la an ka kamankɔrɔla yira ɲɔgɔn na i kan ka kɛ min ye i bɛ ko ye ni garijɛgɛ min o bɛ d'i ma donc ni de ye an ka kuma ye souveraineté retrouvée kɔnɔ ka président fo k'a ɲini an ka aigle ka bila u kungo la ko maliyɛn bɛɛ b'u kɔ n'u tɛ jɔrɔ u ka jɔrɔ dɛ ko fair play an tɛ fair play la dɛ an jigi dalen bɛ kubu kan u ka an jigi b'a kan dɛ an jigi b'a kan wa k'a f'u kunna ko ko wɛrɛ ko foyi t'a bali n'u t'a sɔrɔ mali sera ka a bɔ kidali minɛ cogo min na en 11 ans ka nations unies dugu 91 kɛ olu man ka dɛsɛ ka kubu ta ka na d'a ma ɲɛfɔcogo foyi t'a la a sen b'u kɔrɔ a dɔnniya b'u la a kodɔn b'u la u bɛ se k'a ko bɛɛ kɛ wa an jigi b'u kan wa an fɛnɛ ka bɛɛ ka duwawu k'u ye an kana da jigi ma an ka duwawu kɛ parce que ko ko duwawu b'a la bɛɛ k'i cɛsiri donc an bɛ aw fo hakɛto bɛ nin na salala mamadu.